Watambolo, Samutambolo, Diamantambolo, Finitambolo, ça m'a la casse là. Avec le ballon à Diane fait. Alors, avec le ballon, il y a ma sans faire. Ah, on se les milliards sans faire. Avec la radio Kangabouya, Atabouya, allez, China Tabouya, Amabouya, Kadakunmenga. Avec la radio Kangabouya, Atabouya, allez, China Tabouya, Amabouya, Kadakunmenga. Anyafo, nous allons droguer, droguer. Anya Yalichini, Aman Fade bien, Kachiafoye, Aman Fa bien, Kaugushi. Anyafo, Anya Yalichini, Aman Fade bien, Kachiafoye, Aman Fa bien, Kaugushi. Ode tiens. Watambolo, Samutambolo, Diamantambolo, Finitambolo, ça m'a la casse là. Avec le ballon à Diane fait. Alors, mɔgɔ bɛ se k'i jigi da mun de wɛrɛ ka tɛmɛ lakana tɛ ka se ka sabati mɔgɔ bɛ se k'i jigi da mun de wɛrɛ ka tɛmɛ lakana tɛ ka se ka sabati kuma si tɛ yen min ma fɔ ninnu ɲɛna u bɛna kuma ka fɛn bɛɛ f'u ɲɛna ka dɛsɛ k'u tɛ mɔgɔ lamɛn donc ni solution b'u bolo u ka taa n'a ye an ma dɔwɛrɛ f'u ɲɛna an k'u ma de n'u ma ɲa ka ban n'u ko k'u b'a kɛ u b'a kɛ u ka solution bɔ k'a di est ce que a ka kan i bɛna ten ka fɛn bɛɛ ci k'i b'a bɛɛ yɛrɛkɛ wa ka taa fɛn fanga t'e la hali n'i ye san 20 di ninnu ma san 20 ka dɔgɔ hali n'i k'u ma u k'a tɔ u ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛ kɛ fanga la est ce que u bɛna se ka solution sɔrɔ a la wa fɛn min don technologie baarabaw de don a bɛ san caman camanw de ta an ma nin si kɛ usine t'aw bolo yen hali marifa a fɔra i ka k'a dilan ko a t'a kɛ k'a t'a kɛ kuma tɛ ka taa se ko courant dilan machine ma donc fɛn minnu t'aw bolo mɔgɔninfin i bɛ fɛn lajɛ ɲɛfɛ san'i ka taa ka t'i kunfɛ ten i bɛ ɲɛfɛla lajɛ fɔlɔ de nka e b'a dɔn fɛn se tɛ e tagara n'a ye e ko k'i b'a sama ka taa n'a ye i bɛna taa mun de kɛ sisan u kun kan ka a tɔgɔ ye di jamana sigi de fɔlɔ ka yuruguyurugu minnu b'a kɔnɔ u y'o kɛlɛ min kɛ kɔsa in na n'u b'o mun na u tun b'u basé o de kan c'est à dire diplomatie fɛn min ye international ye ka wuli ka diɲɛmɔgɔ kɛlɛ u tun b'u sen b'o la quoi n'aw ni faamu n b'a kɛ dɔrɔn u yɛrɛ nakun ka discours min kan yɛrɛ u tun bɛ discours kɛ k'a yira k'a fɔ ni diɲɛ bɛ jɛ ka baara kɛ walasa ka se ka jamana basigi u y'u to la dɔrɔn papapaw u yɛlɛmara y'a ye a yɛrɛ mana fɛn min yɛrɛ kama yɛrɛ o de bɛ mɔgɔ tɔ dimi quoi n'a sɔrɔ k'u nana yɛrɛ yɛrɛ de k'u na kuma ko panafricain ko in tun bɛ u la de k'u na kuma dɛ u tun bɛ faamu mais bɛɛ y'a y'u changer la de u balila ka changer ka na panafricain kolo ta k'a da u yɛrɛ la ka sɔrɔ ka wuli sisan dɔw kɔrɔ ni fɛn fɛn kɛlɛ la aw bɛɛ janfa ni minnu tɛ panafricain aw y'olu janfa sa parce que aw mana ni panafricain fini ye alaw donc diplomatie jɔyɔrɔba tun b'a ko kɔnɔna na a y'o diplomatie ci k'o yɛrɛkɛ ka sɔrɔ ka aw ɲɛsin sisan kogo ma ne dɔgɔnin ne yɛrɛ bɛ e ɲininka o est ce que a ka kan fasodenw to ɲani na tan ka to hami na an dun b'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ a tɔgɔ ye di dɛsɛ kɔnɔ dɛsɛ min ni solution t'a la fiyewu n'a sɔrɔ ko a tɔgɔ ko solution tɛ an ka dɛsɛ la o bɛ faamu nka a b'a dɔn fana ko solution b'a la k'aw tugu ka wuli ka bɛɛ kɛlɛ nkalon kan ka taa n'a ye ka taa dɛsɛ sisan ko fasodenw ka wuli tuguni ka fara aw kan mɔgɔ bɛ se k'i jigi da mun de wɛrɛ ka tɛmɛ lakana tɛ ka se ka sabati mɔgɔ bɛ se k'i jigi da mun de wɛrɛ ka tɛmɛ lakana tɛ ka se ka sabati i sigilen bɛ mobili kɔnɔ i sera kogo ma mobili min yɛrɛ tɛ moteur t'a la yɛrɛ fo mɔgɔ de bɛ k'a poussé e sera kogo ma hali bɛɛ b'a la ko kogo min e yɛrɛ b'a dɔn ko kogo min fanga ka bon mobili in tɛ se ka tɛmɛ n'i ko mɔgɔw ma k'a poussé e de sigilen b'a kɔnɔ n'u y'a poussé k'a poussé u ye ni mobili in bɛɛ de yɛrɛkɛ k'aw bɛɛ nɔni ɲɔgɔn na n'o ye faso ye donc an ka sabali nka n'u m'o mɛn kumakan in mɛn k'u bɛna mɛn ni tulo wɛrɛ min bɛna fɔ ni da wɛrɛ y'a ye sa Watambolo, Samutambolo, Diamantambolo, Finitambolo, ça m'a la casse là. Avec le ballon à Diane fait. Alors, avec le ballon, il y a ma sans faire. Ah, on se les milliards sans faire. Avec la radio Kangabouya, Atabouya, allez, China Tabouya, Amabouya, Kadakunmenga. Avec la radio Kangabouya, Atabouya, allez, China Tabouya, Amabouya, Kadakunmenga. Anyafo, nous allons droguer, Anya Yalichini, Aman Fade bien, Kachiafoye, Aman Fade bien, Kaugushi. Anyafo, Anya Yalichini, Aman Fade bien, Kachiafoye, Aman Fade bien, Kaugushi. Ode tiens. Watambolo, Samutambolo, Diamantambolo, Finitambolo, ça m'a la casse là. Avec le ballon à Diane fait. Alors,
Mali jugu fala fala ye Mali ye. Mali jugu fala fala ye Mali ye. Tababa, président Bemi, Iraka maneni yoro fonye. Tababa. I jɔ n yɛrɛ ka téléphone filɛ ka sonner. Allo? A tigɛ mɛ pont sanfɛ. Jama hare ɲɛ bɛ na dɛ. J'en ai marre. Marché jigin ka yɛlɛ dépense cayalen don. Nana marre. Jamana mago t'anw na ko dɔ wɛrɛ t'anw nɔfɛ. Karolaru kodi. Nana marre. Fitiriyew bɛ min. Mɛnijɛw kodi. Nana marre. Fitiri wali bɛ ko. Nana marre. Karolaru kodi. Nana marre. Fitiriyew bɛ min. Mɛnijɛw kodi. Nana marre. Fitiri wali bɛ ko.